Balimao Agnakuma, très urgent. Balimao billet, mercredi 18 février 2026. Aïwa, ni information tellement de Agnamou sur 100. En Balmatia Mouflane Malion, ko bina jaraka mogo be fe ko aya fo kabe abe dugumina ataki kera dugumina ni dugu intoko ko kalana kuna sini ataki do kera kalana ni kamale ne bora ka filmeri ke awa tero go kuta to ire ko nu asoro ku ba fa photo flene mbe alerti bla mali autorité mogoma mbe alerti bla ambal matière rema ka alerti bla mali ndembe la jelema aywa ni kamale mflena photo flene ko bina jaraka mogo ko nu asoro ku ba fa parce que akumbe filmer le la ne se kutungara ya fo ana ngwa karatu ka mogo filmer nya fo me ka fo nte fe ko gambal matière soro parce que mfaso kadingi nye be informé ala inséré de mali autorité mogo ay ferega ni kamale na aka bo kalana aka na Bamako aka sécuriser parce que tero ube ka metla ka fukalu kalambe je kala de nyogo fe nya fo ana ga filmer li ndabla de yero ne de ka kuma ni fo ana donc malien kamale akokara choko jumenna mena kalambela jeden kalame a vocali flene anga vocali kala kalame voilà anga janga nyor la me ni kamale mu flene na onye ba photo la ko kala na kado so me na ko ata kele ka bora ki ira ko mujahidina obe ka yoro nyini da mbalma ke samaji de anga problème abela jeli amede ko mujahidina obe kube ka yoro nyini de suna ka boka jari su jala ki awka taxi ti jari su ma de awka taxi bi di kashimi goita di male dictature ou flesse sa ka gouvernement ci ku yere nommé ou yeta ay sa valide wani kalente de nebi ni fo mali de bele de soni ka bo kibi mo wala kele dini jugu flabe malla we ashimi goita na je ngonde munu be ka dictature yake malla o jari si kelente ko mun be se ka wuli kata jem banki dola kata drome kelen juruta mali tokona o jari si kelente mun se ka contrat chez mali du ko yoro dola ni opérateur do toy do ay sabali aw kana gadu kuma suna ko ta fo aw bi jari so akije aw ka taxi bi munuma aw ka orange money mo andi mo aw ka credit mo andi mo munuma ayu akije ete dimse eble bisa ka mali président mo e président ni poso atakira mo mun be no ngube sala ni kalo sala mo le tu boku jalaki ka fo mun de la usona mo do ka wuli ni marfay kana yoro ataki ci aya wira koloshi mo ba fo ko ngal vida danger la mais non ma vie kana danger la kan parce que muna ambi ka nga wari boka di mo mun bi nga jamana ka amu kulu de kale mais mun fana y marfata kubu ka dine keleke kubi jamana fanga de kale o ma civil to fo ne nyinti dani kale se do gese o kale la donc mali population aya wira nyini voilà village la ya fawi ni ba fa ga so rashide ta tinita ni ka fa ko yi tay ka furu la wal me ka ti ka bara la ki dabo ni ko lulu voilà o bita be ka ki fa ka ti fu ima bon ala kan kishi shini yari su yinu be o bi trabaso ka ti bla hal ni santan ku bolo o chete mu se ka bo ka ti mi dawla voilà mo juri mi la voilà non se ka to mi da drone ngu bolo avion ngu bolo balmake ikrentere mo be ni njala ka itala mu ye video ka be ni bi mo shita do abi yoro mi apana wa bi du juro wa be je roro ne kon ba do akon te kaya e jike video ni la parce que akumbolo ko ploya ko do anana ye solution ta la matunu do aw be ka wira koloshi ni ndorante de aw be ka wira koloshi abela jele kuma me samno abe vocali me samno awa ambalma che mu flene kuba no fede parce que ambalma che nyaire filmer dia filmer li refle de pas donner kuma na vraiment ne connaît pas Abdoulaye Camara be ko ma ni be ma fatigan sama 100 mètres seulement a foronyana ko ni marfa be ci kaya ka boy ne a conseil do ma de akuka de ko jugu ala bi nyabe be ngani ngela ne a me bi ko jadi sube kan chen yoro ngini wallahi ne ala chen ne desara ka shinho ne ayi ne ken ba fo Assimi Goïta naka mogo ngena ay ni kamale aya sama ka bo na kalana yi Bamako kono ne bo conseil di bela jelema mba fo kamale re fana yana na be dugu la ka dugu bla nu ya soro ba faka parce que u tatlonga la de bo fana de
u ye nin deni faga tan cogoya la mɔgɔ caman ni deni malien bɛɛ bɛ nin deni dɔn nin tɔgɔ ko Mariam nin deni ye Tombouctou ka di nin fana téléphone de ta ka tero filmer di k'a b'u yɔrɔ yira a kangar dara u ye aya ni marifa cikan bɛɛ a ye to aw ka so aw kana téléphone ta parce que i bɛ taa manamana san na fu b'i ta an bɛ yɔrɔ na bi cɛ ni sara fu y'i ta n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ e bɛ se ka téléphone ta cogo jumɛn ka taga mɔgɔ marifatigiw filmer u dun y'a fana k'aw sen b'u sen na u ma embargo da kayi kan de la ne kɛlen b'a fɔ Mali autorité mɔgɔ ɲɛna an ɲɛ bɛ nin deni u ye nin deni faga de parce que aw filmer e fana tɛ k'u filmer i fana sigilen bɛ i bɛ k'u filmer dɛ an kɔni an ye averti n kamalen de don ni ne bɛ ka tero filmer tero u y'i tɔgɔ bila u ka liste noire la ko n'i sɔrɔ dɔrɔn k'u b'i faga n'i b'i ni fɛ dugu bila n'i bɛ se ka taga Lajinɛ ou bɛ taga aventure la kalana kɛ ni o b'o bila pewu a ye ne ka video kolonkolon an balimacɛ ka sɔrɔ n'a tora kalana bila n'u y'a sɔrɔ u b'a faga o ye ne ka conseil ka d'i ma mɔgɔ min bɛ hali Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ Mali fan bɛɛ de bi an bɛ yɔrɔ na ko bi ils sont partout i yɛrɛ ni ɲini Mali ko in na tiɲɛ t'a la bilen n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna n'i bɛ kɔfɛ i bɛ se ka kuma ja i b'a fɔ et puis ne b'a conseil di mɔgɔ bɛ Kasimi Goyita soutenir ni jatisiw y'aw ka téléphone dayɛlɛ don o don Kasimi photo y'a kɔnɔ u bɛ taa n'aw ye u bɛ fan bɛɛ bi u bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ Bamakɔ Zangebugu u bɛ fɛnkɛ comment on appelle là u bɛ Faya yɔrɔ kɔnɔna na Segu Takasara u bɛ yɔrɔ ils sont partout an bɛ sinɔgɔ la wagati na ninnu ye Mali fan bɛɛ ta ne kɛ n ta ye ka conseil di aw kana téléphone ta k'a bɛ tero filmer n b'a deli aw fɛ a y'a dabila parce que n'u y'aw sɔrɔ u b'a faga an balimamuso fagara Mariam tɔgɔ nin deni manamana sara fu a filɛ n'a sara bɛɛ ɲinɛna kɔ a kɛra problème y'a fa n'a ba bolo a kanubagaw bolo malien bɛɛ ɲinɛna nin deni kɔ bi voilà a tun bɛ armée ka ale tun bɛ armée ka fini yɛrɛ de don n ka tɛ Mali sɔrɔsiw ka fini ale kungo de don ka to ka mɔgɔ ninnu filmer u y'a sɔrɔ dɔrɔn u y'a faga un coup de tête u ye deni faga une petite fille u y'a bɔnna n'u la fu ne kɔni y'a conseil d'aw ma a y'a fɔ kamalen ɲɛna k'a ka kalana bila dɛ a y'a fɔ nin kamalen ɲɛna n b'a photo yira la ni malien fɛn fɛn ni cɛ in ye a y'a fara a ka dugu bila ni Mali autorité mɔgɔ bɛ se k'a dɛmɛ u ka dɛmɛ a ka bɔ kalana n'a tora u b'a faga o de message bɛ ne bolo bi video kuma sujet wɛrɛ tɛ kɛ n dɔrɔn de bɛ fɔ donc nin de kun don malien aw k'an bɛn malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔla bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka kɔri promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte ka n'a wari ci u b'a sɔrɔ orange money na sur place waati ka taa jabɔ wari ci dɔrɔmɛ kelen ka taa sara Senwave yɛrɛ photo filɛ nin o de kun don a k'an bɛn ciao.